Balimaw, ani yantuma. Bi an bɛna babu kɛ min kan, o ye géographie ye. Tubabukan don, bamanankan na a bɛ fɔ dugukolo ɲɛgɛn kalan. An bɛna kuma a yɔrɔ min kan, o ye solstice ye. A bɛ kalan denmisɛnninw kun kalansow la. Solstice, n'i ko i b'a fɔ bamanankan na, e bɛ se ka fɔ tile kuntagala surun. Solstice latin, n'i y'a ta, o bɛ solstice, o bɛ tile de kofɔ. Ɔ, o kalan, n'i b'a fɛ k'o ɲɛfɔ bamanankan na, i bɛ a jujɔn ɲɛfɔ dɔɔnin. A jujɔn ye jumɛn ye? O ye dugukolo a bɛ munumunu min kɛ tile da fɛ. Fo ka ɲɛfɔ dɔɔnin, ka ɲɛfɔ kun fila de bɛ dugukolo la. Tubabukan na, u b'a fɔ a ma pôle nord, n'o ye numanbolo ye, numankun, ani pôle sud, kininfɛ kun. A bɛ fɔ mun na ko numanfɛ kun ani kininfɛ kun? Numanfɛ kun, o kɔrɔ ye i bɛ jɔ k'i ɲɛsin tile bɔ fan fɛ. N'i y'i jɔ k'i ɲɛsin tile bɔ fan fɛ, i numanfɛla, o ye pôle nord ye. Nord latin na, o kɔrɔ de ye numanfɛla. Sud, o kɔrɔ ye kininfɛla. I k'i bɔ k'i jɔ k'i ɲɛsin tile bɔ fan ma i numan fɛ, o ye pôle nord ye, numankun. Pôle sud, o ye kininfɛ kun ye. Ɔ, tile ka munumunu dugukolo da fɛ kalo 6, kalo 6, a bɛ yɛlɛma. Desanburu kalo min n'an b'o la, o tile 21, tile kuntagala bɛna surunya kosɛbɛ kosɛbɛ. O kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye, dugukolo numanbolo, a numankun, o de bɛna janya tile la. O bɛ janyali min kɛ tile la, su kuntagala bɛ janya ka tɛmɛ tile kan. O de la a bɛ fɔ tile kuntagala surun, solstice. Ɔ, n'a ye kalo 6 kɛ, o kɔfɛ tile kuntagala bɛ surunyali min kɛ numanfɛ kun na, o ɲɔgɔnna fana bɛ kɛ kininfɛ kun na. A bɛ fɔ o fana ma ko solstice. O la, san kɔnɔ, tile kuntagala surunya, a bɛ kɛ siɲɛ fila. Minnu bɛ dugukolo numanyanfan fɛ, olu ta ye desanburu kalo tile 21 ye, n'o bɛ bɛn tarata nata in ma. Tile kuntagala de bɛ surunya kosɛbɛ o tarata don ka tɛmɛ waati bɛɛ kan. O yɔrɔnin, o kan ka fɔ k'o piripirilatigɛ kosɛbɛ. N'a y'a sɔrɔ ja b'i bolo k'a jira dɔɔnin, a faamuya ka di, nka ni ja t'i bolo k'a jira, a faamuya man di da la. Nka an b'a fɛ ka yɔrɔnin fɔ dɔɔnin, mɔgɔw k'o faamuya. An bɛ min kalan ekɔliso la, an b'a kalan kalansow la, an caman b'a fɔ ka dunsan kun na, mais an t'a kɔrɔ dɔn. A kɔrɔ ye nin de ye: kininfɛ kun, pôle nord, numanfɛ kun, pôle sud. Ɔ, solstice nin, o tɛ dɔwɛrɛ ye tile kuntagala surun. Tile kuntagala bɛ surunya ka tɛmɛ don bɛɛ kan o don na. An bɛ waati min na, anw de bɛ dugukolo numanyanfan fɛ, n'a bɛ f'o ma pôle nord. Anw de ta tile surunya min ka surun n'a bɛɛ ye, o de bɛ kɛ desanburu kalo tile 21 ye. N'i y'a jateminɛ, kalo 6 kɔfɛ, o bɛ bɛn zuwɛn kalo tile 21 ma. O ɲɔgɔnna fana bɛ kɛ dugukolo kiniyanfan fɛ, a kininfɛ bolo fɛ. Jamana minnu bɛ yen, i n'a fɔ Afrique Sud ninnu, olu bɛ kɛ o waati, olu bɛ o fan fɛ. Dakurunya damadɔ la, an tun b'a fɛ ka yɔrɔnin fɔ. Tagalen ɲɛfɛ, an bɛna ja wɛrɛw yira a la minnu b'a to mɔgɔw b'a faamuya, ani ka kunnafoni wɛrɛw di dɔnniko a yɛrɛ bɛ se ka ɲɛfɔ cogo min na bamanankan na, an ka todunkan, an fa kan, ani kan wɛrɛw la minnu ni bamanankan tɛ kelen ye, mais Mali kanw don. Aw ni ce a ka tulomajɔ la.